bɛ wari bɔ min? A buru kalan kelen k'o kalan k'o kilan fila ye o ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛmɔgɔ buru d'i ma i t'i ka buru di da ma. E bɛ mun ɲɛɲini o la bilen? N'ala cɛ kɔngɔ yɛrɛ min bɛ nin na nin buruko in bɛ se ka cogo di? E ta walayi ta si dɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la i ka kuma ye tiɲɛ ye dɛ buruko in a fisaya la dɛ. E t'o dɔn walayi. La. Ala cɛ an bɛ don o kɔnɔ na ba. O dɛ tɔɲɔgɔn. Cɛmɔgɔ i b'a dɔn mun bɛ yan? Ne yɛrɛ kun ɲinɛna o. N ko arajo in kunkolo man ɲi a bɛ to ka kala a yɛrɛ ma de. N ko nin ye arajo de ni mɔgɔ. N'i tilala i bɛ taa ka n to mobili. Mais. Est ce que kunkolo kan. An ka teriya tɛ tiɲɛ ye. Ni arajo ni sari ne ni miirila sɔn na dɔrɔn a bɛ sɔn k'a la a yɛrɛ ma. Wa a ka ɲi a ka ɲi. N b'a fɔ ma. A ka ɲi sa k'i bɛna min fɔ fɔ. Walayi n ka ca. Ɛ cɛ n ka cɛ i cɛ duman n sɔnni ye dɛ. Walayi n sɔnni ye. Awɔ. A bɛɛ ni fɛn min i ye fɛn fɛn fɔ. I y'a fɔ ko ne ye laloma ye ko n tɛ se muso nɛgɛ na. Non n sɔnni i ka kuma ma sa. Nka i tɛgɛ kɔrɔta cɛmɔgɔba ne tɛ filɛ ni ko ka cɛmɔgɔba walayi ne sɔnni ye a ka haram. Kunun ko. N bɛna sini kɛ patron ye ne wele ne tun bɛ ka tɛmɛ dɔrɔn a sin k'a fɔ ko telimantigi jɔ ne ye n jɔ a ko n ka n'a bila karamɔgɔ ka yɔrɔ la quoi n nana bila karamɔgɔ ka yɔrɔ la a ko k'a bɛ so kɔnɔ dɔrɔn ne ko patron ni n ko a ka to dɛ a ye jɔ n ko patron i bɛ ka ko dɔ kɛ an na sisan fɛn min man d'an ye dɛ n ko walayi i bɛ k'an janfa n ko n'a fɔra e ni cɛmɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ e da de y'a fɔ cɛmɔgɔ k'i b'a fɛ e y'o ye e bɛ ka na karamɔgɔ fɛ yen n ko kana na an janfa kan n k'olu ko sugu ninnu man di ne ye a ko ne ma ko i bɛ mɔgɔ min d'i ma k'a ka sumu furakɛ k'o de b'i ka tigasi bɛɛ ɲimi ko cɛmɔgɔ bɛ min. Ne ko n ko cɛmɔgɔ taara sugu la n ko n taara bila a taara sanni na quoi ɔ sisan e yɛrɛ kɔni filɛ komi a bɛ to ka 2000 2000 ni 4000 d'e ma maa t'a dɔn ne bɛna taa 10,000 d'a ma nin sen dɛ n'an ka ca an ka yɛlɛ moto kan ka taa kɛ n'an ka taa. Ko tɛ e ni san pɛrɛ cɛ e taara fɔ madamu ye ko e y'a fɔ madamu ye ko ne de ko ko an bɛ ɲɔgɔn fɛ. E de m'a fɔ ne k'i ni madamu bɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Kuma kɛ ne y'a fɔ ye ne ko k'e k'a fɔ madamu ye wa. Ayi ne bɛ k'i dɛmɛ de koyi a bɛ na karamɔgɔ fɛ. E bɛ ne dɛmɛ ne delila k'e wele n ka fɛn jumɛn na k'i ka n dɛmɛ. Don jumɛn ne ye wele ka fɛn na k'i ka n dɛmɛ ne bɛ n ka kuma fɔ ye an cɛ dama b'an ka kuma fɔ e bɛ t'o fɔ madamu ye bilayi kabini ne bɛ ka ko in f'i ye walayi ne hakili ma sɔn ne foyi tɛ k'e kɔnɔbara bonya ta ni bilahi nin ye janfa janfa ni nafigiya bilahi o de bɛ ka nin kɛ tan e bɛ taa fɔ madamu ye ne ye ci yan han ne ye ci yan hali ne taara madamu m'o fɛ yan madamu m'o fɛ yen wa e ye lakalakatɔ de ye madamu m'o fɛ yan Bamakɔ yan ko bɛɛ bɛ kɛ fɛnkɛw de kɔnɔ bulɔku de kɔnɔ madamu t'o fɛ yen koyi k'a fɔ e ye ko ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ nka muso tɛ jɔ a ka ko la koyi i b'a ɲininka ka dɛsɛ mais o yɛrɛ bɛn n'a ta i ka sira tɛ quoi i ka sira tɛ ne ka mon affaire c'est mon affaire o ye ne ka affaire de o t'i ɲɛ sira la quoi i nakun i ka baro de ye n'i nana dɔrɔn n'i ye min f'i ye o ye ne ni ɲɔgɔn cɛ mais ka taa ka don mɔgɔw ka nafigiya la ka taa ne ka kuma lakale ne tɛ don o la dɛ. Ne tɛ don la i y'a faamu voilà bon i yɛrɛ d'ailleurs même i bɛ taa ka bɔ n ka yɔrɔ la quoi. Ɔ yafa ma sa ma i b'a dɔn ne m'a dabɔ nin kama sa cɛmɔgɔ e ala sa ne ni e de ye dugu kelen ma sa cɛmɔgɔ diɲɛ tulo ni ka yɛlɛ dɔrɔn de sa. N ko n t'i ka tulo ni ka yɛlɛ la e m'a fɔ diɲɛ de ye. Ayi sa ne bɛ k'i taa diɲɛ fan wɛrɛ fɛ n t'i ka tulo ni ka yɛlɛ la bi n t'a la sini bilayi maa maa bɛ sɔn nafigidenya ma ne t'i ka adamadenya. Ayi minnu ne kɛlɛ ne tɛ nafigiden ka adamadenya la n ko n t'a la. N t'a la wa taa ka bɔ n ka yɔrɔ la n'i taara waati min na n bɛna n ka feere kɛ. Cɛmɔgɔ feere o nafigidenya ne tɛ don o la e bɛ taa fɔ madamu ye ko ne ko ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye ci yan ne ye ci yan e bɛ taa ne ka buru sisi mun na e bɛ taa ne ka buru sisi mun na taa ka bɔ n ka yɔrɔ la dɛ bilayi taa ka bɔ n ka yɔrɔ la n'i bɔra yen n bɛna n ka feere la. E ala m'a kira wala ayi cɛmɔgɔ m'a faamu de k'a sɔrɔ min bɛ k'a dɛmɛ de. E ne ala n'a fɔra ko e nana Bamakɔ sigi la wari ɲini na ka t'i fa n'i ba bɔ nɔgɔ la ɛ muso kelen min ɲɛna e ma a bɛ 4000 ni 2000 d'e ma o jarabili la ne ko ko o bɛna jarabi karamɔgɔ la ne bɛ k'e dɛmɛ e bɛ k'o kɛ kojugu ye ne bolo a ma faamu de ala ɛ diɲɛlatigɛ la n'i bɛ maaninfin dɛmɛ n'a ma faamu i b'i yɛrɛ ɲini. An kana kɛlɛ kɛ kɛlɛ man di. Wala kɛlɛ man ɲi. Tulon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ tɛ tolon sa. Wala tulon ni sɛbɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bolo la. Kɔrɔbɔrɔdenw aw ka salsa filɛ dɛ. Filadenw aw ka salsa. Arajo a ka ɲi ten a ka ɲi ten a ka ɲi ten a ka ɲi ten. Walayi a ka haramu cɛmakɛ t'a si dɔn de. Ah, alhamdulillah bi n sɔrɔ mais n bɛna taa karamɔgɔ fɛ yen a bɛna den tɔgɔ da. Sisan Est-ce que karamɔgɔ bɛ sɔn ka na den tɔgɔ da? A b'a dɔn den sɔrɔla cogo min. Ee karamɔgɔ kɔni tɛ da. Ko ni wari t'i kun. N bɛna den tɔgɔ da. Mais ni filɛ ni varan bɔra kalama. Filɛ ni varan wa? Ne yɛrɛ ta tɛ n ka du la. Filɛ ni varan fila si sen sen ka don ɲɔgɔn na. U fila si. Denkundi in tɛ a bɛ kɛ. Wa a bɛ kɛ ne ka du in kɔnɔ. Den tɔgɔ bɛ da wa ne jamu de bɛ da. Yala. N bɛ taa ka na. Awɔ. An kire. Ma. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilah. An ba. Patron ne ko karamɔgɔ so kɔnɔ. Ni ma fili a kan ka sɔrɔ. A bɛ so kɔnɔ. Awɔ. Ne fa. Hakɛ to dɔɔni dɛ. A ka di. Awɔ. Ne ko i ka mun bɛ karamɔgɔ bolo dɛ? Ne ko e ka mun bɛ karamɔgɔ bolo dɛ? E mago de bɛ karamɔgɔ la. Sini denkundi de bɛ n fɛ yen n'a bɛ se ka taa den tɔgɔ da la. Denkundi? Awɔ. Jɔn jiginnen fɛ? Alima. Jɔn? Alima. Ayi ne bɛ Alima min dɔn o kɔni tɛ dɛ. Alima min tun bɛ du kɔnɔ yan o de don. E bɛ Alima dɔn de? Aa ne bɛ Alima dɔn o tun bɛ du kɔnɔ yan dɛ. O kɔnɔma bɔra du kɔnɔ yan olu yɛrɛ de cɛ ma yan. Du kɔnɔ yan? Du kɔnɔ yan. Est ce que ne ka Alima don? Aa ne kɔni bɛ min dɔn o kɔni tun bɛ yan. Koloma misɛnnin don. O don. Jamajan. Awɔ. I bɛ se ka taa karamɔgɔ bɛ yen. Ne bɛna karamɔgɔ lajɛ yan. Bismillah. Jano. Karamɔgɔ. Ah, An ce karamɔgɔ. I ka kɛnɛ? Kɔri baasi tɛ yen? Du kɔnɔ baw? An fa n'an baw. Sira mɔgɔ ɲumanw. Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Ala ka garisigɛw foni. Ala k'an sɔn. Ala k'an sɔnbaga k'Ala ye. Ya Rabbi Ala. Ala kana n kɛ maa sago ye. Ala k'an kɛ Ala sago ye. An ba an ba an ba. I ka ci in kɔni a ɲɛnabɔra. A ɲɛnabɔra karamɔgɔ. A ɲɛnabɔra? Ne m'a f'i ye ko n'i jɛnna wari in kɔ k'i bɛ ko ba dɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ fɛn min ka bon ni wari in ye. Ah karamɔgɔ i tun y'a fɔ. Ɔhɔ. I tun y'a fɔ. Ɔhɔ. Ah. N nakunba t'o ye quoi. Ee? Awɔ. Aa baasi tɛ. Alima de jiginna an kun bɛ n'o de f'i ye. Jɔn? Alima. Alima? Awɔ. Alima jiginna? Alima jiginna karamɔgɔ. Alima jiginna? Alima jiginna n yɛrɛ n nakun y'i fɛ yen. I bɛ se ka taa den tɔgɔ da la. Nka den fa ye jɔn ye? Den fa o ɲɛnabɔra karamɔgɔ. O ɲɛnabɔra wa? Aa tabarikala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aa o tɛ baasi ye. O tɛ baasi ye. Den fa dɔnna kɔni. Den fa dɔnna. O diyara n ye. O diyara n ye o diyara Ala ye. Wayi. Ka taa den de tɔgɔ da. Ka taa den tɔgɔ da. Ka den tɔgɔ da. O de ma nɔgɔn dɔɔni. Karamɔgɔ tɔgɔ di? Kɛnɛma den tɔgɔ dali karamɔgɔ min b'o kɛ aa koba b'i ɲɛ dɛ. Pa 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 pa. Mais hali n'an bɛ wari d'i ma karamɔgɔ. Wari ya? Fana kɛla wari yɔrɔ in ye sinon. Karamɔgɔ. O kisa yɛrɛ o kisa ma nɔgɔn yɛrɛ de. I n'a fɔ joli ɲɔgɔn. Bon e yɛrɛ i b'a kɛ wari min na dɔrɔn i b'o fɔ n b'o d'i ma. I b'a dɔn ni e tɛ ka taa kɛnɛma den tɔgɔ da a man di ne ye. Munna karamɔgɔ? Wari tɛ quoi mais komi n y'i dɔn sira wɛrɛ kan min ni wariko tɛ fankelen ye. I y'a faamu wa? N y'a faamu. Ɔ sinon ne yɛrɛ ne tɛ sɔn o ma ten ne tɛ sɔn o ma yɛrɛ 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 de. Ɔ ne bɛ maa o maa tɔgɔ da ne b'a fa dɔn wa ne bɛ a ba dɔn wa ne b'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a ka a caman na yɛrɛ ne yɛrɛ de bɛ u ka furu u ka woro kilanw kɛ. Awɔ awɔ nka Alima ta in kɔni foyi a jateminɛ hali n'a kɛra 4000 i b'o di sinon o kɔni a ma nɔgɔn dɛ. Karamɔgɔ ni 4000 ko de don o tɛ faba ye. N b'a karamɔgɔ. N bɛ 1000 fara n b'a kɛ 5000 ye k'a d'i ma karamɔgɔ. I b'a kɛ 5000 ye? Alhamdulilayi o tɛ baasi ye. Awɔ ni ne taara tɔgɔ da dɔrɔn e bɛ 5000 di ne ma dɔrɔn. Taa n b'i sɔrɔ yen. Awɔ n b'i sɔrɔ yen. Karamɔgɔ i b'a yɔrɔ dɔn. N b'a dɔn n b'a dɔn. Bɛɛ awɔ awɔ awɔ. 5000. Wa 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 wa. Tɔgɔ dali dama tɛ de. Aa n m'a da kɛ. Ala ka bon ma da. Non bilahi ni maa ma sa quoi kan'i tana fɔ quoi bilahi i bɛ ko bɛɛ ye i bɛ ko bɛɛ mɛn a filɛ ne ye diɲɛ kuma bɛɛ fɔ Alima ye n ko bɔ ninnu nɔfɛ Bamakɔkaw man ɲi. To ni nɔfɛ ne bɛ n'i furu k'i ladon n fɛ yen. Na denni ko ko petu. Ko ne ye baarakɛla ale tɛ baarakɛla fɛ. Han? Cɛmɔgɔba. Ala ni cɛ. Non. Eh, n'an ka cɛ mun bɛ yen? Cɛ yɛrɛ. E y'o ye e bɛ kelen na kuma de le bɛ ko fatɔ. Ni ne bɛ fila ni kuma na ou bien saba ni kuma i muso jiginna. O fana y'a kuma kan kuma e y'a mɛn ko ne muso furu wa? I bɛ girin girin na min nɔfɛ yan dɛ. Mais i tun bɛ girin girin na min nɔfɛ. Jɔnni? Alima a jiginna. E ko a jiginna. Voilà. An tɛ awɔ. Ni karamɔgɔ ye ɲɔgɔn ye. Ɔhɔn. Mɔgɔw sini ba bɛ se ka taa den tɔgɔ la. Inshallah. N'a ka d'aw yɛrɛ ye, aw yɛrɛ bɛ se ka taa denkuli yɔrɔ la. Baasi foyi t'a la. Baasi foyi t'a la. Ala ka den balo. Awɔ. An y'a faamu. Mɔgɔ min na. Awɔ. Wa nin dɛ nin de nana kuma fɔ yan ko Alima jigila ko denkuli bɛna kɛ wa a b'i n'a fɔ a bɛna kɛ ne fɛ yan. Ɔn cɛmɔgɔ bi tile goyara. Ka goya cogo di? Walahi bi tile goyara. O ma e de jigila. Ça fait ne y'a faamu Alima jiginna ni cɛ ye ne fɛ yen. E de jigila. E ma jigin ko bi tile goyara Alima de jigila e ka bi tile goya ko ye mun? Da manamana ko la dɛ cɛmɔgɔ. I t'i yɛrɛ bonya. Ne kɔni tɛ taa kun dɔn nin ko la ko. Sisan cɛ kɔni ko ko n'a ka d'an ye ko an bɛ se ka taa. Ayi i filila cɛ ko k'i bɛ se ka taa. Are cɛ ko k'an bɛ se ka taa cɛ tɛ sɔn k'a fɔ ko ne ka taa o. Cɛ ko k'an bɛ se ka taa a y'a fɔ ne ka fan de. Non ne ka fan cɛ t'a fɔ ko. Ça fait ne ka fan. O mun mana ko kuma cɛ bɛna don k'a b'a fɔ ne ka fa yan. N den bolo bila la dɛ walahi. E tɛ ne ka ko sugu ye. Ni ko sugu ninnu man di ne sa walahi. Cɛ nin ma se kɛlɛ ma koyi. Fali sala boti banna foyi. Jɔn ye fali? Nka ne kɔni bɛ min dɔn. E m'a fɔ i tɛ taa. Ne tɛ taa. Ne kɔni bɛ taa. Ne bɛ fɛ ka taa de ka taa den in lajɛ den bɛ cogo di. Parce que denko in na maa caman tɔgɔ fɔla a la. Mais ni ne taara ni ne yɛrɛ ye den in ye ni den ni min yɛrɛ bɔlen don ka ɲɛ ne b'o dɔn. Ɔ mais e m'o fɔ o. Mais e m'o fɔ k'i nana den yɛrɛ la ne tun y'a fɔ k'e bɛ taa den la ne tun tɛ ban o. Ɔ tiɲɛ don ne yɛrɛ bɛ taa parce que u y'a fɔ ko karamɔgɔ ni den bɔlen don. Ɔ ko fara ta ye den ye ne yɛrɛ bɛna taa lajɛ sisan den ye maa min den ye a b'o tigi ɲɛda yira o. Mais n'i bɛ kuma fɔ maa ye fɔlɔ k'o fɔ kɛ. Ayi dɛ e de bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ lakalakatɔ ye. Sisan an bɛ nin ko kɛ cogo di? An kana mankan wɛrɛ wuli na. Ne bɛ n ka minɛn cɛ kabini sisan an ka taa kunna. An kana to kɔfɛ ko in na koyi. Parce que u mana taa caya ye dɔrɔn u bɛna den kunkolo dogo an tɛna an taa kun maa sɔrɔ. N'i jigiya. N ka cɛ ne ko e ta ne bɛ ɲininka e ta kun zamɛ ko de ye wa e ta kun sɔ ko de ye? Sinon ne b'a dɔn denko tɛ e ta ye o. E yɛrɛ bɛ girin nin tali ko in na ne ma s'a kun walahi. Ɔ tɛna k'i ta dɔrɔn k'i bila so an ka sɔrɔ. An ka taa. Fana ko ka di i kojugu. N'a fɔra k'a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ bilahi i b'a ci. A to cɛ n'i ma to i na sa don dɔ a to cɛ n'i ma to i na sa don dɔ. An y'a fɔ Alima ye ko n'a ma to ko dɔ ko n'o yala ko bɛ kɛ kara ye. A to cɛ n'i ma to i na sa don dɔ. Wallahi. Eh kana Bamakɔ ka di i yɛrɛ ka bɛrɛ ye. An ka taa an ka taa. Bonsoir. Bonsoir, commissaire Lamine. Oui, bonsoir. Ça va? Ça va, alhamdoulilah, Dieu merci. E yɛrɛ e kun fɛ ka mɛn yɛrɛ. Eh, cɛ a bɛ kɛ cogo di? Ciw de ka ca. I ma ye n wele sisan ka to baara dɔ yɛrɛ de la. N y'o bila n ko n bɛ boli ka n'e ka appel lamɛn. Effectivement. Ma. Bon, n y'i wele baasi tɛ quoi. Ah bon? N mago b'i ka agent fila de la. Ah. Alima jiginna denkulu bɛ n fɛ yen. Agent fila in ta u tɛ dɔwɛrɛ ye. Sigida in na yan nɔ. Mɔgɔ fila bɛ yen ko Varan Flo. Oui. Agent in ta ko ye olu de ye Madala ni Bugu. Je le connais bien. Voilà. Denkulu a fɔra ko denkulu bɛ yen n m'a kalama k'a fɔ u y'a kuma mɛn. Bon i ka agent fila in u b'a kɛ cogo bɛɛ la pour que ninnu kana don so in kɔnɔ. Monsieur Sako, Oui. n'i ka kuma faamu. Ah bon. Problème foyi t'a la. N'i ka kuma mɛn a bɛ sɔn ka diya n ye yɛrɛ de. Mais- ne fɛn fila Varan Flo u kana sen ka denkulu yɔrɔ la. Problème foyi t'a la. Mais j'espère que agent fila tɛ se ka sɔrɔ. Mais n ka agent kelen bɛ yen. Ah bon. N ka confiance ba de b'a kan. Ah cɛ. N yɛrɛ dalen don a la. Commissaire Lamine n'o kɛra a bɛ sɔn ka diya n ye yɛrɛ. N b'o wele o bɛ taa. Ok. Sinon Varan Flo m'u dɔn. Mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ minɛ. Je l'ai compris. Ok, si tu as compris, ça va. D'accord. N yɛrɛ kan ka yɛlɛ service la sisan. D'accord. Ni n sera yen, n b'i wele. Problème foyi t'a la. Ok. Ok. Commissaire Lamine. Top. Sergent, ça va? C'est comment? J'espère que i tɛ service la sisan. Ah bon, i bɛ yen. D'accord. Anla. Nse. Alima. Kɔri baasi tɛ? Baasi foyi tɛ. Nin ye den ye wa? A yɛrɛ cɛ ka ɲi. Kɔri ma sɛgɛn kɔni? Ayi, ma sɛgɛn. Baasi foyi m'i sɔrɔ? Baasi foyi tɛ. Ah, o ɲɛna. Den di. Den kɔni a kɛra a fa yɛrɛ de. N nana ni sɛ laji dɔɔnin. Awɔ. A filɛ nin ye. Awɔ, merci. Ah, n dɔgɔkɛ ko ko n ka hakili to i la dɛ. Awɔ. K'i ye baara ɲumanba de kɛ. Jango den cɛmannin yɛrɛ. O tuma denwuli ko kɛra cogo di? Denwuli bɛ ka kɛ ten, a m'o f'i ye. Ah, ayiwa. Salam. Waaleykum salam. Karamɔgɔ. Ah. I nana? Awɔ, n nana. Ah, n yɛrɛ bɔra karamɔgɔ fɛ yen sisan. K'a bɛna den tɔgɔ da. Awɔ. Bon, n'a ye den tɔgɔ da, a bɛ tila ka don so kɔnɔ. Awɔ. O de ɲɛna. Karamɔgɔ sɔnna o ma? Awɔ, karamɔgɔ sɔnna. Ah, o ɲɛna. Ɔ, i k'i jija i ka ko dɔ kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye. N bɛ koba de kɛ karamɔgɔ ye. Awɔ. Ɔ, ne bɛna kɛnɛ ma fɔlɔ. Awɔ. Ala k'a balo. Ayiwa, ne bɛ wuli fɔlɔ. Den yɛrɛ bɛ sunɔgɔ dɛ. O tuma na e ye mun f'i kɔrɔmuso? Ne y'a fɔ n kɔrɔmuso ɲɛna ko ne de kɔnɔ na yan. E sɔnna k'o f'o yan? Ne y'a fɔ a ye. O t'a kalama k'a fɔ ko ne tanti de tan ba ye. Ala m'a fɔ ko mɔgɔ ka muso ta fo naani. Sariya m'o fɔ. Karamɔgɔ! Karamɔgɔ! Karamɔgɔ. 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 Kuma tɛ sa. N lamɛn n bɛna mun fɔ sa. Christine, ala kama ni kuma ɲɛnɛma t'i da n to yen n ka taa sa. Ne bɛ ka taa waliden dɔ de ka dumuni kɛ tan, maaw bɛ k'a makɔnɔ. I fana sa, ah kuma. Ɔ kuma. A kɛ ala kama i ka n lamɛn n bɛna kuma min f'i ɲɛna karamɔgɔ. Ɔ n tulo b'i la o, ne tulo b'i la. Ok, o diyara n ye. Karamɔgɔ. N b'i deli. Ala n'a kira kama n'i ka karamɔgɔya bonya kama. I ka yafa ne ma koyi karamɔgɔ. Ne ye ko min kɛ c'est vrai n jo t'a la. Mais karamɔgɔ f'i k'a dɔn ne y'a kɛ diyaɲɛ de kama koyi. N'i y'a ye ne ye papiye den kɔni ta ka da i la, ne m'a kɛ foyi la, ne bɛ e dɔrɔn de fɛ. Ne bɛ fɛ den min ka kɛ e de ta ye. A kɛra jabakɛnɛ ta ye, ne seko tɛ koyi, ne yɛrɛ tɛ jabakɛnɛ fɛ, ne bɛ e de fɛ. O de kama ne ko. Aw bidenw bɛ se ko bɛɛ la koyi. Aw bidenw bɛ se ko bɛɛ de la. Aw dɔnko ka ca. Ɔhɔ, a ka ɲi tan tɔ, an ka e ni ne yɛrɛ de ka ko ka ɲi tan. An ka e ni ne ka ko ka ɲi tan. Ɔhɔ, i tan nɔnɔ ne tan basi. Voilà. Karamɔgɔ lamɛn sa. I miiri an ka ko minnu tɛmɛna sa. I miiri o la sa. Yɔrɔ ne miiri yɔrɔ de tiɲɛna Christian. Ne miiri yɔrɔ tiɲɛna e ne miiri yɔrɔ tiɲɛ. A ka haramu. Ne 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 karamɔgɔ wɛnzɛ ne tɛ da ka miiri ne ye bilen ko ko tɛmɛna e ni Christian ni ɲɔgɔn cɛ koyi. Yafa n ma sa. Ee awa. I jɔ yan. Yɔrɔ i ko k'i tɛ Ala ma ko la yɔrɔ. E bɛ ne Christian dɔn. E ko diɲɛ kɔnɔ ni Ala ma ko min fɔr'i ye k'i tɛ yafa. Ah mun kɛra sisan? Sisan. Jagoya ye yafa ya. Yafa. E se jagoya ye yafa ye. I jɔ yan, i jɔ yan. Christine, n ko ne karamɔgɔ de kɔli b'i bolo. E delila ka maa ye ka karamɔgɔ kɔli cɛ ten. Ma ne bɛ e ta min. A f'i yafara. Ka jagoya ye yafa ye de. N tɛ n t'a fɔ n yafara. N'i m'a fɔ k'i yafara n bɛ kule sisan ka jama jɔ i la. Ka kule ko jama ko ne ye mun kɛ? Waay! Mun kɛra? A f'i yafara. A f'i yafara. Musa, e faga mun? Ayi, i y'an lamɛn sa, Musa, i fana sa. A f'i yafara. I bɛ n lebu wa? N'i ka f'i yafara. Ɔ, n yafara. I yafara. N yafara. Yafa dɔrɔn tɛ wa? I ɲɛ jɔ ɲɛna i k'a fɔ. N yafara o. I ɲɛ jɔ ɲɛna. Ne kɔni tɛ se ka ɲɛ jɔ fo ne ye ɲɛ bila yan fɛ sisan. Ne tɛ se ka ɲɛ jɔ i ɲɛ la dɛ. Problème t'a la, n'i yafara. Ɔ. Na na i ka deli. A to n ka taa sa Kirisa, ne kan ka taa denkundi yɔrɔ de la sa. Ayi sɔn, i jɔ sɔn. Ye ye ye. Ne yafara han, bisou kɛ na, bisou. Ayi, o kelen ni kɔni n t'o kɛ bi dɛ. Ayi, carré kɔnɔ. Carré kɔnɔ n tɛ se ka bisou kɔni kɛ bi dɛ. Ko ne bɛna taa deli fɛ yen sisan. N bɛna taa kuma deli fɛ. Ko i bɛ tila k'a sɔrɔ yen. An bɔr'o kɛ. An famana so karamɔgɔ ɲɛnafin mun b'i na o. E ka taa sa, an bɛ carré de kɔnɔ nin bɛɛ nin tɛ ne cɛ carré kɔnɔ sa. An ka kow bɛɛ kɛ sutura de la sa. I tɛ ka taa deli fɛ yen wa? Ɔ, taa deli fɛ yen. Awɔ. A ma ban wa? Ɔ, salam aleykum. Tiɲɛna, sariyaw dɔ mɔgɔ ka muso ta ko la. O tuma taliba yɛrɛ tɛ denkundi kalama. Ba b'a kalama. E kɔni b'a kalama, ba bɛ baara kɛ tribunal la. A bɛ Kulukoro yen nɔ. A tɛna se ka na. Ne bɛ ka siran o. Taliba kana fɔ ne bɛ k'ale cɛ minɛ. K'a cɛ minɛ a la cogo di? An yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la, ne yɛrɛ bɛ ne ka ko kɛ sɛbɛn. Ni ba ma sɔn o ma, a bɛ to Kulukoro ou bien a bɛ to a service la. Ayi, kan'o kɛ dɛ. Munna? O ne t'an ci de. C'est moi qui décide. Ne de ta ye n ka du ye. Fo n'a ma diya e yɛrɛ ye k'i sigi ne kun foro la. Ba tɛ se k'o ban. Y'a mɛn? Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa mɔgɔkɔrɔba la. Mɔgɔ wa? Mɔgɔ yɛrɛ na. Ne yɛrɛ bɔtɔ karamɔgɔ fɛ yen, ne y'a fɔ cɛmɔgɔ ɲɛna ko denwolo de. Sigili cɛmɔgɔ? Awɔ. Kana to ka don dɛ. Ani dɔ bɛ ko koba kɛ. Kana to ka don. Ee, laloma den dɔ sigilen b'a kɔrɔ da la. Kana to ka don dɛ. Ne kɔni y'a f'u ye. Mais n bɛna o t'i ye. N b'a kɛ cogo bɛɛ la o t'i ye. Awɔ. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ça va? Ah, j'espère que comme ça de kuma bɛɛ fɔ. A bɛɛ ɲɛfɔ. A bɛɛ f'i ye. A bɛɛ ɲɛfɔ wa b'a bɛɛ kalama. Ok. Nin de porte in i kan k'i jɔ nin da yɛlɛ. Ok, problème t'a la. N y'a mɛn. Ok, k'an bɛn. Cɛmɔgɔ ani kobakɛ. Abi. Abi. Han tan. Wusulan don so kɔnɔ dɛ, mɔgɔw kan ka na. I y'a mɛn? I bɛ naji ta ka kariya. Awɔ. I ka cɛ yɛrɛ ko karamɔgɔ Wɛsɛn bɛ ka na den tɔgɔ la o. Karamɔgɔ Wɛsɛn? A bɛ fɛ ka mɛn dɛ. A bɛ na parce que n ka cɛ bɔra a fɛ yen nɔ, u taara ci fɔ n ko n t'a dɔn n'a ko bɛ cogo min na quoi. Waaleykum salaam. Kɔri baasi tɛ yen? Nba. O bɛ cogo di? Aa cɛ, i ka karamɔgɔ yɛrɛ bɛ fɛ ka mɛn dɛ. Ee karamɔgɔ, a bɛ na. A bɛ na. Si kɔni bɛ ka ko. Komi sisan denkundi don. Karamɔgɔ bɛ na. Wariko lala wariko mala bɛ yen. Ok. A karamɔgɔ. Sufɛ denkundi bɛ yen nɔ de. Ee an ka ko ni mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye. Ah ok. Kɔnɔ karamɔgɔ bɛ ɲini ka mɛn dɛ. A ni ce. A ni ce. Baasi tɛ yen. Alhamdulilah. Tabarikallah. A ni ce. An ba. Kɔri baasi t'aw yɛrɛ la? Baasi t'aw la. I b'a dɔn ne tɛ ka mun faamu dɛ. O tuma a ye sɔ bɛɛ dun ka ban. Ee sɔ ko t'a la koyi. Sɔ ko t'a la, an kun bɛna den tɔgɔ don a tulo la dɔrɔn ka tamaro ni bɔnbɔn dilan dɔrɔn a banna. Denkundi sɔ t'a la. Cɛmɔgɔ, bɔn a filɛ. A ma sigi i ɲɛ kun bɔ. Cɛmɔgɔ, ne y'a f'i ye ko ne tɛna denkundi kɛyɔrɔ la. I ye hakili sigi sa. E yɛrɛ bɛ waritigi tɔ. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Alhamdulilah. A ka kɛnɛ. Kɔri baasi t'aw la? Kɔnɔmaw. Nba nba. Ayi ee ayi n ka teli a bɛ hakɛ to. N ye su kɔgɔla tantɔ. Walayi. Denkundi caman bɛ yen olu tɛ kɛ su fɛ. Nka den dɔw bɛ yen nɔ olu wele ko na kama. Olu ka denkundi caman kan ka kɛ su fɛ de. A y'a faamu? A y'a faamu. A tɛ kɔnɔna na ye wa? Ɔ, n b'a tɔgɔ da ka na. I hakili bɛ tɔgɔ la wa? Ee, n b'a dɔn. Aa cɛ, karamɔgɔ yɛrɛ ka teli dɛ. Bɔn cɛmɔgɔ a filɛ. A y'a filɛ, e ni Ala cɛ denkundi su fɛ. Kabi Ala y'i da i delila k'o ye. A ka sabali sa, a ka sabali. A y'i ka sɔko in de y'an tɔɔrɔ. Waritigi fantan fɛ yen sɔ bɛ tobi, mais waritigi fɛ yen sɔ ma tobi. Ayi, e k'e jɔ ta, e nana denkundi la o e nana sɔ ko la. I ta jumɛn b'o la? Kuma in sara l'i la wa? A sara na ne kɛ. A ka sabali sa, a ka sabali. Denkundi na ni min se Koba kɛ sabali sa. Denkundi kun tɛ. An ka ɲɔgɔn ye, an ka ɲɔgɔn ye. E tun b'a fɔ ko ka den tɔgɔ kɛ Mariyamu ye. Awɔ, n kun Ɔ, ne y'a kɛ Mariyamu ye. A y'a kɛ. Mariyamu. A bɛɛ ɲɛnabɔra. A bɛɛ ɲɛnabɔra. Sisan e ka ne ta di ne ma dɔrɔn ne ka taa. Jamala ko tɛ a di sutura la dɛ. Sinon kɛnɛma den tɔgɔ da man di dɛ. A karamɔgɔ. N kun bɛ se ka tamaro ni bɔnbɔn d'i ma k'o tilan jama. Ko o tilan wa? O bɛ bɛn, o bɛ bɛn. O bɛ bɛn. Ko o tilan maaw ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ hakɛ to koyi. A bɛ ɲɛnabɔ. Den tɔgɔ dara. Awɔ, a tɔgɔ dara. An y'a tɔgɔ kɛ Mariyamu ye. Kamalen. Bɔnbɔn filɛ. Tamaro filɛ. An y'a tɔgɔ kɛ Mariyamu ye. I y'a mɛn? Ko ne tɛ n ka dɔgɔ dɛ. Baliku ka nege bɔnbɔn nɔfɛ, o tuma i ye denyɛrɛnin ye. N t'a dɔn min yɛrɛ ye ka dumuni ko juguya yɛrɛ. Ii, wato dumuni wɛrɛ de fɔra. Ko ka nin d'aw ma. Kamalen, ne ye sɔrɔ kari kɔnɔ, walahi e b'a faamu. Ala ka laban ja. Ala ka ɲɔnɔ ko nɔgɔya. K'ala ka den balo. Ami, ami. Ka laban ja. Ami. Kamalen kɛnɛ. Zikiri jama ba dɛ. Sɔ tɛ tobi denbulu min na, Ala k'an fama ni ɲɔgɔn ma. Awɔ. E ka ne ta ma ban la de. Ne bɛ se ka taa ni nin. Baasi tɛ. E ni bɛɛ. I ni ce. Ya Rabbi. Ala kana an fama ni ɲana wɛrɛ ma koyi. A k'an bɛn. Sɛmɔgɔ na e ta lɛ. Bon, est-ce que ne tɛna na wuli fɔlɔ? Kan ka taa sun dɔ la, awɔ. Bon, an b'a kɛ ten nɔ, inshallah. Bon, karamɔgɔ, an b'a kɛ ten. O b'a kɛ. An b'a kɛ ten. Inshallah. E ka taa. Tiɲɛna, denkuni ko in kɔni, n'a kun danna ne ma ka barika don den na kɔni, walayi su de b'o latigɛ. Wala! I b'a dɔn yɛrɛ de. Han? Kɛ cogo di? Kamalen, e sigilen bɛ mun na? Ji tɛ wuli ka taa so. Nin ye cɛci daminɛ dɔrɔn ye dɛ. An bɛna cɛci dɔ de fɔ nin ye, wuli ka taa so. An ma ko. Ne tɛ taa bi, ne tɛ taa sini. Aw ka sabali. Aw ka sabali. O chef a ko k'a ka hakɛ to, an mago b'i la de. A ko k'a ka hakɛ to. N bɛ na. An nakun t'a adamadenya, an bɛna dumuni ko kama mɔgɔw ka yɔrɔ la k'aw ka taa ni. Ko dumuni tɛ yen, i tɛ taa. Ne ka taa o, n bɛ taa ka na. N ka taa o, n bɛ taa n sigi kɛrɛfɛ ka na. N bɛ na. Ala. Cɛmɔgɔ sigilen, est ce que e ye ne ko fɔ nin ye cɛmɔgɔ? Awɔ. I komi maaw y'u ka duwawu. Ko i komi tɔw y'u ka duwawu kɛ. Nka an delilen don min na. Tiɲɛna, an bɛ den de ye ka duwawu kalan den kan. Kosɛbɛ. A kun ka d'an ye sa. O tɛ ne ta ye nin. O tɛ ne ta ye nin. Cogo di, ne m'a faamu dɛ. Ne ta ye nin filɛ. Kobakɛ, i ta a ɲɛfɔ a ye ka ɲɛ, a ɲɛfɔ a ye. Ayi patron ma, e y'a fɔ cogo min, a ma faamu. Awɔ, a ɲɛfɔ a ye. Ça fait patron ne sisan ni den An yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la, jɔn de ye koba kɛ? Ne de don. E de ye koba kɛ. Awɔ. Den tɛ lɛ. Mais ni mɔgɔ min kɛ delikɛyɔrɔ la, an ma sɔ sɔrɔ, n k'an bɛna deli k'an dusu da. A tɛ lɛ. Sergent. Sergent. Présent. Ni mɔgɔ lankolon fila in na bɔ n ka du kɔnɔ. An ka taa. A ma. Mara bila ɲɛ. An ka taa. N bɛna n ka samara. N bɛ n ka samara ta. Toi, t'es qui? Même grand. O ma fa de b'aw la, aw bɛ se ka na fiyɛ ka don fiyewu, o fɛn de don. Mais mun de kɛra? Jo. Est-ce que y'a faamu wa? A ma e k'a fɔ yan. Denkuni min bɛ ka kɛ, den fa de ye nin. Ne de don. C'est le papa de l'enfant. Voilà. Cɛ, hali n'a ye den fɔnɔ, ni ne ko a tɛ don, a tɛ don. Mais i b'a dɔn, e pourtant e bɛ ka ne la énervé yan, a bɛɛ n'Ala cɛ. Ayi, kana énervé. Ayi non, a bɛ ka ne mais ne bilakoroya de. A bɛ k'a faamu sa. Walahi bilahi. A bɛ k'a faamu. Ah mais den na den la ko n tɛ don. Non. A ye taa ka bɔ yan. Wa i b'a dɔn. Ma ka taa ka bɔ yan. Bilahi tenue de kama don. Ne tenue kama tɛ. A bɛɛ n'Ala cɛ. N ka cɛ nin tɛ quoi, parce que ne ye mɔgɔ bugɔ i tɛ respirer tuguni quoi. Ne a bɛ na énervé de. E tɛ se ka ne kelen e tɛ se ka ne kunbɛn ni tenue kama tɛ. Sa n'a magara e la sa a bɛna fɔ an ye Mali de bugɔ. Ok. Comment? Ne fana bɛna yira a la ko n ma n ka tenue sɔrɔ nkalon kan, a ka ne kɔnɔ. K'i ma i ka tenue sɔrɔ nkalon kan. O fana mun kuma. Tenue bɔ. N'i ye tenue bɔ i tɛ s'a na sa jo. E kelen bɛ se k'an kunbɛn yan. Ne ka kuma siri la, bɔ e bɛ ka a bɛ ka tenue de bɔ. A bɛ ka tenue de bɔ. Donc an fana k'an ka veste bɔ kɛ. Ah, i e k'i jɔ tan. E bɛ k'a bɔ sɛbɛ sɛbɛ la de. A bɛ k'a bɔ de o. A bɛ k'a bɔ de o. A teni bɔ, n'a ye teni bɔ a tɛ s'a ma o. A bɔ. Aw k'an kɔnɔ n bɛ jilingi da aw kan fo k'aw sa ma deli ka min ɲɔgɔn na ye. Est ce que ne ye tentigi ye? Est ce que e ye tentigi ye? Ni yɛrɛ. Cɛ an bɛ ko de ye kan. E bɛ ka kurusi bɔ kurusi bɔ kurusi bɔ kurusi bɔ kurusi fɛnɛ bɔ. Ja ka gɛlɛn koyi. Sisan han e ka gɛrɛ. Ka gɛrɛ ɲɛfɛ wa ko ne na ne bila de. Yakili sigi. Ne ye den ka denkun nɛmɛ ne na ne bila. Yakili sigi sa Flo sa cɛ. Ɔ gɛrɛ y'an fɛ kɛ. Cɛ i jɔ sa. Cɛ fara don o don i bɛ taa sport la i bɛ taa boxe ni combat ni fɛnw bɛɛ kɛ. E b'a kurusi bɔ Flo ye gɛrɛ sa Ala kama. Ayi sa kana ka bɔn fila fɛ sa fara. Kurusi bɔ kɛ. Kurusi bɔ kɛ. Kurusi bɔ ne Mali tɛ ne ni Mali tɛ ne. Ne Mali fini de kurusi bɔ. An tɛ se k'i an tɛ se k'i bugɔ ka nin to i la sa. Fara. An tɛ se ka e tɛ se ka bugɔ. An tɛ se ka nin bugɔ la. I hakili sigi sa. Cɛ fara. I b'i nin den sugu ye de i ka gɛrɛ ta. N'i to yan ta. Kana maga n na sa. Grand frère. N'a ye kurusi bɔ ne bɛ taa ɲɛfɛ. Ne n'a ka kurusi bɔ e ka jɔ a la fɔlɔ. Ayi sa e ka gɛrɛ an tantɔ sa. Cɛ gɛrɛ an tantɔ sa. Pendant la bɛ ka kurusi bɔ an tɛ don. Ka don wala an ka don. An bɛ se ka kurusi bɔ kurusi bɔ n'i kurusi bɔ n'an m'an ta sara. Cɛ nin tɛgɛ kelen de ye gosi tantɔ. Jɔn tɛgɛ kelen. Mais ani vitesse min bɔra a kɔrɔ tantɔ a tɛgɛ kelen. Gɛrɛ ma gɛrɛ. Cɛ fara est ce que nin tɛgɛ min bɛ da. Cɛ k'i ka gɛrɛ. Cɛ est ce que i bɛ tɛgɛ min dɔn. Tɛgɛ min o fana min kuma sugu. Tɛgɛ ni mɔgɔ min tɛgɛ min don a tɛgɛ kelen bɛ se ka camion kelen pousser. Na bon n'a y'i boxer han n'a y'i boxer i bɛ Francis Ngannou dɔn. Han o ka boxe o ka coup de poing tan a kelen ka girin. O ka pɛrɛnna. Han a y'i ka kurusi bɔ sa. Ok an kɔ. Non, i bɛ ka temps perdu trop. Flo, i b'a dɔn ne bɛ ka. Cɛ i ka kurusi bɔ i bɛ ka temps perdu trop walayi. Ne tɛgɛ de bɛ ka ɲɛɲɛ. Fara han. Bila ɲɛfɛ bila ɲɛfɛ. Ayi sa i jɔ sa. Na. Kana to ka maga ne na sa kana to ka maga ne na. An nana ne nana e bila nin denkuni kɛyɔrɔ la. A y'a bɛɛ bɔ. A y'a bɛɛ bɔ. A Mali fɛn foyi t'a la. Mali fɛn. Ah a t'a la a t'a la a t'a la. Carte Mali carte t'e bolo. A pɛrɛnna. A ye jɔ e pɛrɛnna kɛlɛ kama sisan. Sisan. A pɛrɛnna. Ayi. Mon ami Fara. Mon ami. Sisan Mali carte la. Ayi. Sisan an b'o fɔ. E m'i ka kurusi n'i ka guloki bɔ wa? I fana k'an kɔnɔ. I kɔsi i kɔsi. N'a sɔrɔ e fana ayi an ka pɛrɛn fɔlɔ. An fana bɛna veste de bɔ. I ni jɔ an k'an ka guloki bɔ kɛ. Ne fini ayi sa i kɔsi sa. E k'i kɔsi. Kana pressé kɛlɛ ma an bɛ kɛlɛ sa. I kɔsi. E bɛ ka pressé e bɛ kɛlɛ sɔrɔ. K'ali. A bɛɛ n'Ala cɛ. A jate i yɛrɛ kɔnɔ a fo 10 fo 10. A jate a jate. Ɔ an ka veste min sɔngɔ ka ca de. Aa ninnu kunna jala.